Magazine du Mali filɛbagaw aw ni ɲankuma aw bisimila aw ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Bakurubaw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko projet de constitution de la république o dila jamana ɲɛmaa ma ntɛnɛn février tile 27 san 2023. An b'a ladɔnniya tuguni k'a fɔ ko kɛnɛya ale ni justice o baarakɛlaw kɔni bɛ grève dɔ la min kɔni bɛ ka lakodɔn yen usagers fɛ. Comme an kun y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogoya min na, projet de constitution de la république o dila jamana ɲɛmaa ma ntɛnɛn février tile 27 san 2023 min kɔni kɛla maa caman ɲɛna n'o bɛ tali kɛ ministre ɲɛmaa ale ni gouvernement mɔgɔw o ni CNT ɲɛmaaw fɛnɛ. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Fuseni Samake ale kɔni ka kuma kɔnɔ n'ale commission min kɔni kun sigilen no projet in baara ma ale o coordinateur ye. A ka kumaw kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni b'a baarakɛɲɔgɔnw bɛɛ fo u ka cɛsiri n'u ka dɛmɛ la ani fɛnɛ tuguni ko projet in kɔni kɔnɔ ko article 191 de b'a kɔnɔ min ni avant projet ta tɛ kelen ye n'o kun ye article 195 ye. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ka kuma la n'o ye colonel Assimi Goïta ye ale kɔni y'a yira k'ale dalen b'a la k'a fɔ ko kumaw kɔni bɛna caya ale intérêt la ko nka o t'a bali kɔni k'a fɔ bɛɛ k'i cɛsiri ko wa ko nin ye Mali kura kɔni base juridique sigilen sen kan wa k'a bɛ ka taga ɲɛ fɛnɛ. Nka ko walasa a kow ka ɲɛ yɛrɛ ka sigi sen kan ko fo malien bɛɛ de kɔni k'i engagé ka se k'i cɛsiri k'i jɔyɔrɔ fa. Tun y'a fɔ ɲɛna bakurubaw la cogoya min na Bamako dɔgɔtɔrɔsow kɔni bɛ grève illimité la. Gabriel Touré yɛrɛ kɔni ta o bɛ sen na kabi tile damadamani hali n'a y'a sɔrɔ banabaatɔ dɔw bɛ k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka service minimum bénéficier nka banabaatɔ dɔw fɛnɛ kɔni b'a la k'a yira k'a fɔ k'olu bɛ yen kabi dɔgɔkun 3 olu kɔni mago bɛ soin ɲɛnaman de fɛnɛ la. Justice ta fan na olu kɔni bɛ grève min na sa o bɛ tali kɛ fo heure 120 bɔɲɔngo la n'o ye tile 5 ye o kɔni daminɛla kabi ntɛnɛn février tile 27 san 2023 nka fɛn min ye commune 4 ni commune 6 kɔni ye sa o usagers kɔni b'a la k'a fɔ k'olu t'a la ka grève la kɔlɔsi ka d'a kan k'olu bɛ ka se ka t'u ka sɛbɛnw dilan nɔgɔya la ko hali n'a y'a sɔrɔ baaraw la sumayalen dɔ dɔɔni. Hakili la jiginna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Menaka kɔni fɛnɛ transporteurs olu fɛnɛ bɛ grève dɔ la kabi dɔgɔkun damadamani min sababuya kɔni ye sa ko attaque minnu bɛ ka k'u la siraw kan. Ka dansigili kɛ bi kunnafoni na an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko tɛnɛn février tile 27 su kɔni kɔnɔna na moto taxi tigi dɔ kɔni ale taɲana ka sababuya kɛ accident dɔ ye polisi kɛlɛkɛlen ka ale suit kɔni a talen sens interdit fɛ ani jakarta tigi dɔ karila ɲɔgɔn na min kɔni kɛra bɔnɛli ye ale ni ma. O ko dusuma kasili kɔni fan fɛ population mɔgɔw yɔrɔ la sa olu ye autogare poste de police u ye o incendie. An bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ banbagatɔ la nin de bɛ dansigili kɛ bi kunnafoni na aw kan bɛn magazine du Mali sanfɛ.